بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا في باب الولادة. وقالت عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى بالصبيان فيدعو لهم بالبركة ويحنكهم. كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالصبيان فيدعو لهم بالبركة ويحنكهم. أمي الله تعالى تنو كسي أن النما كوينينك كي على كتشيدين باكا أنا كسودون يو أنا كصحابة سنو أني ماما ممنا تقول أن بارن من كلي فواتاسي الكيامة جودوما أمالا ديلي على كنصر بارن من كلاو تلا أنا ولندا بي بوندا منابي وي den soroli bunda den soroli bunda o koraye dumai femu mala na soro ka fo alakira sallallahu alaihi wasallam ayo fo duwula den konyala na Allah taala ison dena ikanga nga femu ke akola duwula alakira sallallahu alaihi wasallam akatabule munye ola hadisa tamarin kono nala anyaye alakira sallallahu alaihi wasallam kwaye seliwele alhasan kulola kuma muna ne abba fatimatu muye kira demsoye alama jana ubema kira seliwele alhasan kulola kuma muna ne abba jina ala abba ya soro munke ko alakira seliwele kulola sallallahu alaihi wasallam don kalaw mu fo hadisa ina anda seloma bi hadisa mu mambulo no e bonda hadisa fulana anna aisha radhiyallahu anha umena kabo alakira sallallahu alaihi wasallam afrum soyoro no e mu'minu bay aisha tu alama jena amma aisha tu go chuya dumana. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى بالصبيان قال كتيدن كسي أنما باي أتمنى ما ندين يرنوي دين يرنو ولي دين فتينو صحابة أتمتاني ودين فتيني على كرام صلى الله عليه وسلم فيدعو لهم بالبركة alakira sallallahu alaihi wasallam ko be duwo ke denwe barkala ka duwo kala ka barka dola ko alakira tumo ke sallallahu alaihi wasallam kele wa yuhannikuhum abitlaka unyin tara josi ne tamaroyi ode tahnikui ola alakira sallallahu alaihi wasallam sahabaut metama ne odewni no tara ne odenyara nuye alakira sallallahu alaihi wasallam krabe duwo ke dennuye alaka barka don ola kele abeklaka onyin tara josi ne tamaroy ni mun flani ni alakira ka ketawe sallallahu alaihi wasallam ola hadisai Allah sulube sahih muslim konnala ayala ngali bonda flanyo wanala folo kitabu tahara no sania bonda sania gafe babu hukm bawl tifli radi wa kayfiyat ghuslihi ayula ngali bonda muna o simide nae nyeganeke akanga ko chugoya dumana ale hadisa langali o bondala aya hadisa infolo langali o bondala kadaka Aisha tuka hadisa keleyina
abe ka fo kala kira sallallahu alaihi wasallam sahaba tumena ne o dew nyama kira be do don dennu barkala abe kala ka o nyintara josi ne tamaroy ko nana alakra ma ne den do sallallahu alaihi wasallam onana ne denye ko kira e demna munke ko den nyagane ke alakra na korla sallallahu alaihi wasallam den nyagane ke kira senga o kala munke ko alakra sallallahu alaihi wasallam ama nyagane ko ay jire funfun ala ni muflene ni nana hadisa do kononala o tuwa kelen fanala aklala ka langali gafera konala kitabul adab o fana be sahih muslim kono babu istihbab tahnik al mawludi inda wiladatihi ayo bonda togoda koni bonda e mumba foka kanendo iga denyin tara josi ne tamaroye abangelen ko kura ay hadisa langali o bonda in fanala ola adana nyin tara josilima muye ka fo den don na ala karam sallallahu alaihi wasallam ay nyingane ka ala kara kan kisi anema baye amma o fo o hadisa en kono nala ne so e muslimun konna hadisa en ola hadisa en abe fendama do jira awna kiti dama do be akono nala kiti folo mumbe akono nala don ngala ko istihbabu tahnik al mawlud abajira ka fa kanendo ega denyin tara josi ne tasmai ne tamaroy afwan ka den ni tara nyin tara josi ne tamaroy o be ke chugoya dumana ibe tamarota ka blaida kono ka idaji ani nyin ke ka adere doni ka magaya na magaya la ibe sura ka ke ka denyin tara josi sanfe ani ka nyintara josi duguma ni mun flene ni de tahniku ye ola ni fen fola me mun soro hadisa konnala o tahniku mun nabe ke no de ka tamaro ke ka de nyintara josi a kunye dumai ko don dumambe akelila don kala do ko kwa kunye tamaro yara de koy kadaka tamaro Allah Ta'ala ka jiriden barkamando ka di aka joma nafan caman babe ala o nafan caman mun be ala denyɛrɛni mago b'a la i n'a fɔ i b'a ye kumana mun ni Mariyama ye Isa sɔrɔ ala ko huzzi ilayki bi jid'i nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiyya fakuli washrabi wa qarri ayna ala kama ko aka tamaro jiri mine ka yugu yugu no kɛla a bɛ tamaro kɛnɛ karilen lajigi mun mɔlen do o bɛ bin ka bɔ tamaro jiri la a k'a dun na a y'a dun ale bɛ sin mun di den ma den bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ a la o kama ko tamaro in yɛrɛ de kama alakira y'a kɛ sallallahu alaihi wasallam nin ye kɔrɔfɔ fɔlɔ ye a la mun kama alakira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ denw ɲintara josi ne tamaro ye kelen a kɔrɔfɔ filanan ye duman ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam barika bɛ a daji la a daji barika ko a kɛ kun ye o de ka jigin den kɔnɔ o kama olu y'a ye k'a fɔ ko alakira dɔrɔn ka kɛta don sallallahu alaihi wasallam ka d'a kan n'a kun ye alakira daji barika de ye alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ wɛrɛ daji tɛ barikama fɛn ye n'o don kira daji barika kama ko a y'a kɛ sahabaw ye barika ɲini alakira daji ye sallallahu alaihi wasallam alakira tun mana daji tu sahabaw b'a kunbɛn k'a mun yɛrɛ la o ye barika ɲini alakira daji ye nka a danna kira dɔrɔn ma kira kɔfɛ o ma kɛ Abubakar la o ma kɛ Umar la o ma kɛ Usman la o ma kɛ Ali la o ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ si la alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ka d'a kan barika bɛ ɲini ni kira yɛrɛbakun ye kira kɔfɛ o diɲɛ ma di mɔgɔ wɛrɛ ma alakira mantonw na sallallahu alaihi wasallam o la alakira daji ka se den kɔnɔ ka barika sɔrɔ o la
don kala do taala ninka wala ulu munun taala ninka ulu ka famiyala kira kofe mu ye nyintara josi o te ntuguni na munun taala ka fo tamaro nyere de kodo ulu ya jira ka fo hali ala kira kofe sallallahu alaihi wasallam madama me tamaro soro ka ba nala yan son dena akaka anga nyintara josi ni tamaro e ina fala kira tuma ke chuga amna sallallahu alaihi wasallam o mun flani o de fe don kala famba tagala munka ka fo istihbabu tahnik al mawlud koni hadisa majira ka fo kanendo den yerani anyintara ka josi ni tamaro e kada ala kira ka keli ka sallallahu alaihi wasallam don kala famba tagala ni de ka kada ko na yasro kala kira daji ko kundo atunta fo ka ba kene tamaro e atuma wasa dron aka daji ke den da kono nala walma ka abukena bulungani nga ka kene tamaro e ko kunye tamaro era de koy ni de kama okorofa nga giri wallahu ta'ala a'lam ina fo muslimu sharhu konnala o ya fo ni fo ci goya indela istihbabu tahnik al mawlud fam flana munamo sura hadisa konnala o ye atabarruku bi ahli as-salah wal fadl kataga barka duwawu ɲinin kɛ maaw bolo maa minnu b'a la n'olu ye maa ɲumanw ye ani samasiyatigiw i n'a fɔ alakira tun bɛ nin kɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam o b'a jira k'a fɔ n'ala y'i sɔn den na i dalen don maa mun na ko maa ɲuman don ne samasiyatigi don i ka taa ne den y'a fɛ a ka duwawu don a ye ala ka barika don a la ni mun filɛ nin ye fɛn fana ye mun kanunen don ni hadisa in kɔnɔna la ka da ka Aishatu ko ala ma jɛn'a ma kira tun bɛ o denw ɲintara josi ni tamaro ye cogoya mun na a bɛ duwawu kɛ o ye o cogoya kelen na k'a fɔ ala ka barika don o la ni i dalen don maa mun na maa ɲuman don maa samantiyatigi don ka taa ni den y'a fɛ a ka duwawu kɛ a la an b'o sɔrɔ ni hadisa in kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen فيه استحباب حمل الأطفال إلى أهل الفضل للتبرك بهم وسواء في ذلك الاستحباب المولود في حال ولادته وبعدها أرسائي أباجرا كافو دين بانجلين كوكورا ولي هل ني أبانجلا كواتيك إبسكتانا كداكا سبيان منفولا أبتالي كدين يرانينا إنا فابتالي كدين فتينا تشغيامنا aw den do e den fitini nga den yara ninte den bangale ku kura katana e do ka ke ala wali halini abange wakati temena katana e nga be den senya korona la ma nyuma fo ka do ke o fana e fen mu na mo soralisa korona la ni e sahih muslim sharhu kono o e mu fo hadisa ina o e ni nga anyare hadisa ina bonda ina kadamunka o ye den ɲitara ka josi ni tamaro ye o ye den ka hakɛ dɔ ye ka duwawu kɛ a ye a bangeli kokura dɔw mun n'o bɛ bɔ maa ɲumanw yɔrɔ o fana kan ka kɛ n'Ala Ta'ala y'i sɔn den na o la den ɲitara josili ni tamaro ye kira ka sunna don sallallahu alaihi wasallam o cogoya kelen fana la maa minnu ye maa ɲumanw ye ala jɔn ɲumanw don ka taa ni den y'a olu fɛ u ka duwawu k'i ye ala ka barika don a la fanaye ala kira ka taabolo dɔ ye sallallahu alaihi wasallam an bɛ Alahu Ta'ala deli an denw ala ka barika don o bɛɛ la ala ka o kɛ den kunnandiw ye ala k'o kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ala ka zuriya sanuman di an bɛɛ ma هذا وصلى الله على نبينا محمد وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.